Wala tawhidi qualité saba de don: tawhid rububiya, tawhid uluhiya, tawhid al-asma wa sifat. Fɔlɔ, n'u ko tawhidiw, fɔlɔ fi lugati mustanqu min wahadan, mustanqu man wahada shay'a idha jalahu wahida. N'i ye fɛn min kɛ kelen ye, u b'a fɔ o de ma tawhidu. Fa huwa masdar wahada yuwahidu tawhida. N'i ye fɛn kɛ kelen ye, u b'a fɔ o de ma tawhidi lugha la. O fi shar'i infiradullahi subhanahu bima yaqtasu bihi min rububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i wa sifati. Mais sariya la, n'u ko tawhidi sariya la, a laɲini ye de Ala yɛrɛ kɛrɛkɛrɛya ni ko minnu ye, a ka dali la, a ka batoli la, a ka tɔgɔw la, a ka mankutɔw la, a kɛrɛkɛrɛla ni min ye olu la, ni saba la, o de ye ko tawhidi sariya la. Bon, nin tawhidi sariya la, a bɛ tila ka taa tila, yankasimu tawhidi la salasatu aqsam. Tawhidi bɛ tila ka taa tila yɔrɔma saba: tawhid rububiyya, tawhid uluhiyya, tawhid al-asma'i wa sifat. Tawhidi bɛ tila ka taa nin tila yɔrɔma saba. O tila yɔrɔma saba min filɛ, ka tawhidi tila tila yɔrɔma saba tɛ, yala dɔɔnikɛbaaw ye tawhidi tilali min kɛ ka taa tila yɔrɔma saba la, yala y'a delila ta min mustalahaw de dɔrɔn n'u y'a fɔ, u bɛ lili istiqra mustalahu tɛ, n'a y'a sɔrɔ dɔnnikɛbaaw yɛrɛ ka faamu de y'a dɔn, mankan tun bɛ caya la. Mustalahu tɛ, o de y'a to kitabu ɲuman min fana b'o la, parce que dɔw tawhidiw jugu, dɔw ko ko Bun Taymiya k'o de ye tawhidi tila ka kɛ saba, ko kelen de don. Dɔw ko Mamadu bin Wahabu de ye tawhidi tila ka kɛ saba, sinon kelen de don. Min ye Abdurajak al-Badri, a ye kitabu dila alqawlu shadidu araddu ala man ankara taqsim tawhid. Sadu Suhaimu a ko nin ka ka kalanden bolo. Abdurajak ye nin kitabu dila min ye tawhidi tilalen ka taa tila yɔrɔma saba, min y'a nankari ka kitabu dɔ dila ko nankari, Abdurajak Badri ye kitabu dila kan k'a raddu k'a kan alqawlu shadidu ala man ankara taqsim tawhid. Abdurajak tawhidi tilala yɔrɔ min Kuranɛ aya kɔnɔ, ni dɔnnikɛbaga minnu y'a fɔ ka hari bunjɛriri ninnu ye, dɔnnikɛbaaw y'a fɔ u ye ka na, a b'a bɛɛ fɔ a kɔnɔ: tawhidi rububiya, tawhidi uluhiya, tawhidi al-asma sifati. U tilalen lili istiqra'i, lili istiqra'i, a karanna kitabu de kɔnɔ, Kuranna de kɔnɔ ani sunna, a kalanna olu de kɔnɔ, olu de ye tawhidi tila ka kɛ saba ye. Masala, n bɛ dɔ fɔ Kuranna daminɛ na, ka misaliya dɔ fɔ Kuranna camancɛ la, ka misaliya dɔ fɔ Kuranna laban na. Kuranna daminɛ k'a yira Kuranna tawhidi tilali bɔra Kuranna de kɔnɔ. Suratul Fatiha: alhamdulillahi rabbil alamin, tawhid rububiyya. Arrahman arrahim, maliki yawmiddin, tawhid al-asma'i wa sifat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tawhid uluhiyya. Bon, Kuranna camancɛ, n'i ye ɛwa aya dɔ lajɛ, aya kelen bɛ yen, a ye tawhidi saba in bɛ fara ɲɔgɔn kan: rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir ala ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, tawhid rububiyya. Fa'budhu wastabir li ibadatihi, tawhid uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samia, tawhid al asma wa sifat. Qur'an laba: qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, tawhid rububiyya, ilahin nas, tawhid uluhiyya. Qul a'udhu bi rabbin nas, tawhid rububiyya, malikin nas, tawhid uluhiyya, ilahin nas, tawhid al asma wa sifat. Bon, ni n'a ɲɔgɔnna ka ca. Donc tawhidi ka tila tawhidi rububiyya, tawhidi uluhiyya, tawhidi asma wa sifat, a bɛ kuranna yɛrɛ de kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw y'a bɔ kuranna ayaw de la ka ca. N ye misaliya de fɔ ninnu ye. Tawhidi rububiyya ye mun ye? Huwa infiradullahi azza wa jalla bil khalqi wal malki wa tadbir wa rizqi wal ihya'i wal imatati. Maana u b'a fɔ o de ma ko infiradullahi ta'ala bi afwalihi, ka Ala kɛ kelen ye a ka baarakɛtaw la. Maana Ala kelen pewu de ye dali kɛ, danfɛn danfɛn bɛ Ala kelen pewu de y'a bɛɛ da. Ala kelen pewu de bɛ danfɛn bɛɛ marali bɛ Ala de bolo. Ala de ka ko bɛ boli danfɛn bɛɛ kan. Ale de bɛ garijɛgɛli kɛ, ale de bɛ ɲɛnamali kɛ, ale de bɛ fatuli kɛ. U b'a fɔ nin de ma tawhidu rububiyya. Ala ko ala lahul khulq lahul khalaqu wal amru, ka sabati ko dali bɛɛ ye Ala de ta ye. Ala ko a ko ɛwa dali ye ale de ta ye, ko bɛɛ bɛ ale de bolo. Ala lahul khalqu wal amru, nin y'a yira ko dali bɛɛ ye Ala de ta ye, marali bɛɛ ye Ala de ta ye. Aya wɛrɛ kɔnɔ Ala ko hal min khaliq khayrullah yarzuqukum minas samai wal ard. Ala ko yala se danmasa bɛ yen ba min bɛ dali kɛ min tɛ Ala ye, min b'aw garijɛgɛ sanfɛ ani dugukolo kan, est ce que o bɛ yen? O tɛ yen. Donc dali bɛɛ ye Ala de ta ye, Ala de ye danfɛn bɛɛ da, hadamaden ka sɔn nin ma. Mais min bɛ na ka sabati, ka dali sabati fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye, masala a bɛ aya kɔnɔ fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ala b'a fɔ Ala ka hɛrɛ ka ca, dalikɛlaw bɛ ɲuman. Nin b'a yira ko dalikɛla bɛ wɛrɛ bɛ yen, mais Ala de ka dali ka fisa ye, o tɛ wa? Ani aya dɔ nana fototalaw ka kibaruya la, uhyuma kulukutum, ahayuma kulukutum. Yomalikama dɔ Ala b'a fɔ fototalaw ɲuman, aw ye minnu da, a ye nin k'u la. Mais est ce que ninnu ka dali, hadamaden ka dali ani fototala minnu ka dali min filɛ, ani Ala ka dali in bɛ ɲɔgɔn sira la wa? Fahaja laysa khalqa haqiqiyatan wa laysa injada badal adam. Hadamaden ka dali min filɛ nin ye, dali haqiqa tɛ, parce que e ma fɛn da min tun tɛ k'o da ka nati, hadamaden tɛ se o la. Min bɛ Ala ka danfɛn min bɛ, e y'o de yɛlɛma k'a kɛ cogo wɛrɛ ye. Donc hadamaden ka dali ye o de. Hadamaden ka dali, n'i ye hadamaden ye fɛn o fɛn da, a ye Ala ka danfɛn dɔ de yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye. Mais a m'o danfɛn sugu da ka nati diɲɛ kɔnɔ, Ala de y'a nati diɲɛ kɔnɔ. Masala ni e ye ewa kulu, n'i y'a ci k'a kɛ siman ye, ka kulu dilan k'a kɛ siman ye, est ce que e ma Ala ka danfɛn dɔ de yɛlɛma wa? Donc hadamaden ka dali ye o de, ale bɛ Ala ka danfɛn dɔ de yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye, mais a ma dali kɛ hakiga la, a ma fɛn da min tun tɛ diɲɛ kɔnɔ ka nati. Amma infiraduhu infiradullahi bil mulki, an ko tawhidu rububiyya i ka Ala kɛ kelen ye a ka marali la fana. Fa anna ataqida annahu la yamliku al khalqu illa khaliquhum. An ka siran dusukun na ka so ka jɛ n'a ye ko Ala ka danfɛnw, mɔgɔ si tɛ Ala ka danfɛnw mara n'a yɛrɛ tɛ. Danfɛnw marali tɛ foyi bolo ni Ala yɛrɛ tɛ. Walillahi mulku samawati wal ard. Ala ko sankaba marali b'ale de bolo, dugumakolo wolonfila marali b'ale de bolo. Wa qul man biyadihi malakutu kulli shay. Ala ko ciden ma f'u ye, sankaba wolonfila marali bɛ jɔn bolo? Mais min fana nana ko hadamadenw dɔw bɛ marali kɛ, o fana ka marali cogo ni Ala ka marali cogo tɛ kelen ye. O nana ayaw kɔnɔ, illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. O nana aya kɔnɔ fo u ka furumuso u b'u yɛrɛ bolo ye minnu mara, aw ma malakat mafatihahu. O nana aya wɛrɛ kɔnɔ, aw ye minnu ka kile mara. Mais hadamaden ka marali, marali min don, marali dan sigilen de don. Ani Ala ka marali tɛ kelen ye dɛ. Ala ka marali ye marali min ye mutlaka, mais hadamaden ka marali, e ka mara bɛ fɛn min kan, marali dan sigilen de don. I b'a sɔrɔ min y'i ta ye, i b'o de mara. Ni hadamaden wɛrɛ ta ye, o marali bɛ bolo wa? Dan sigilen de bɛ ka marali ani Ala ka marali tɛ kelen ye. Kelen a filanan, e ka marali hɔrɔnya dafalen t'i bolo i ka marafɛn in na. Misali la, yala bɛ daga hadamaden k'a ka nafolo janiya, parce que i ka marali tɛ a ka marali dafalen. A tɛ daga i k'i ka nafolo tiɲɛ, a tɛ daga i k'i ka nafolo i k'a jani, parce que e ka marali, marali min don, a dan sigilen de don. I b'i ta in dɔrɔn de mara, i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta mara. Mais Ala ka marali, ale b'a bɛɛ de kan. Bon, e ka marali in fana, i tɛ se ka fɛn kɛ i ka marafɛn na sariya ma jɛ ni min ye, i tɛ se k'o kɛ. Mais Ala ka danfɛnw, min ka di Ala ye a ka danfɛnw na, a b'a kɛ. Jɔn bɛ se ka ɲininka? Donc nin de y'a to an ko Ala de kɛrɛkɛrɛlen don fana ni marali ye. Marali ye Ala de ta ye. Wa amma infiraduhu bitadbiri, mais k'a yira fana komi ewa kow latigɛli, danfɛnw ka kow latigɛli bɛɛ bɛ Ala de bolo, ale de ka kow bɛ boli u kan. Fa huwa an ya'taqida li insana annahu mudabbirun la mudabbir, annahu la mudabbir illa Allah wahdahu. Hadamaden ka siri dusukun kɔnɔ ko foyi de tɛ, danfɛn si de tɛ n'a bɛ se ka danfɛnw tɔw ka kow ɲɛnabɔ ni Ala kelen pewu tɛ. Mudabbiru, o de ye Ala ye. Mais nin ye min ye, nin tawhidi min filɛ nin ye, ka da nin fana la, an ko tawhidi rububiya de filɛ nin ye fɔlɔ. Maana infiradullahi bi afwalihi, Ala bɛ ko minnu kɛ, i ka Ala kɛ kelen ye a ka kɛ kotaw la, k'a fɔ ale Ala kelen pewu de dali kɛ, ale Ala kelen pewu de bɛ marali kɛ, ale Ala kelen pewu de ka ɛwa bɛ kow ɲɛnabɔ, ale Ala kelen pewu de bɛ garijɛgɛli kɛ, ale Ala kelen pewu de bɛ ɲɛnamali kɛ, ale Ala kelen pewu de bɛ fatuli kɛ, ale Ala kelen pewu de bɛ hɛrɛ sama ka na mɔgɔ ma, ale Ala kelen pewu de bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ mɔgɔ kan. B'a fɔ nin de ma tawhidi rububiyya. Mais nin tawhidi kɛlɛ ma kɛ, kɛlɛ ma kɛ nin kama. Musirikunw, u ma balami nin tawhidi la, musiriku ma balami nin tawhidi la. Ala yɛrɛ ko Kuranɛ kɔnɔ: walain salitahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al azizul alim. Ala ko n'i ye musirikuw ɲininka jɔn ye sankaba wolonfila da, jɔn ye dugumakolo wolonfila da, u yɛrɛ b'a fɔ masa min ye masaba ye, masa min ye dɔnni masa ye, o de y'u da. Tawhidi rububiya, k'a fɔ Ala de ye kelenya a ka dali la, n'a ka garijɛgɛli la, a n'a ka marali la, a n'a ka ko ɲɛnabɔli la, mɔgɔ si ma o nankariya illa Firawuna mukabara, illa Firawuna. Firawuna de y'o nankariya o yɛrɛ mukabaratu, yɛrɛ bonya dɔrɔn. Mais a yɛrɛ b'a dɔn a dusukun kɔnɔ ko dan masa wɛrɛ tɛ ni Ala tɛ. Mais a y'a nankariya mukabaratu, parce que Firawuna ko: faqala ana rabbukumul a'la. A ko ne de aw tigi Ala ni kɔrɔtalen don. A ko ma alimutu lakum min ilahi khayri, ko ne tɛ ayiwa Ala wɛrɛ dɔn aw la, n tɛ bato fɛn wɛrɛ dɔn aw la ni ne tɛ. Ala yɛrɛ ko Kuranɛ kɔnɔ: wajahadu biha wastayqanatuha anfusuhum juluman wa uluwa. Ala ko Firawuna n'a ka jama, a ko Firawuna n'a ka jama, a ko u banna Ala ka dali ni Ala ka masaya, u banna ma de tɔɲali ni yɛrɛ bonya han. Mais u yɛrɛ ni niw, u ka niw dankalanen don n'a ye. Mais juluman wa uluwa, wajahadu biha wastayqanatuha anfusuhum. Ala ko banna ma de, mais u dusukun dankalanen, u niw dankalanen bɛ ni Ala ye ko a bɛɛ. Mais u y'a nankariya de juluman wa uluwa, tɔɲali ani yɛrɛ kɔrɔta. Tuma min ni Musa tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la, Musa ko: laqad alimuta ma anjala haula illa rabbu samawati wal ard. Musa ko Firawuna ma ko yɛrɛ y'a dɔn cɔ ko taamasiyɛn minnu bɛ ne bolo, mɔgɔ si m'u jigin ni sankaba wolonfila tigi Ala tɛ ani dugumakolo wolonfila tigi. Ani Firawuna tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ de la jama la. N'a y'a sɔrɔ Firawuna tun t'a dɔn, a b'a fɔ ne t'a dɔn, mais a ma kuma o. Musa ko e yɛrɛ y'a dɔn taamasiyɛn minnu bɛ ne bolo, mɔgɔ si m'u jigin ni sankaba wolonfila tigi ni dugumakolo wolonfila tigi tɛ. Firawuna m'a fɔ ayi, n t'a dɔn. Donc u y'a yira n na ko Firawuna ye Ala ka alaya nankariya de ni a dusukun dankalalen b'a ni dankalalen bɛ ko Ala bɛ yen. Filanan, majusiyaw, olu ye Ala ka Alaya nankari, mais ma nankariya dɛ. Majusiyaw ko ɛwa danmasa fila de bɛ yen, mais danmasa fila in tɛ kelen ye, kelen ka fisa kelen ye. Majusiyaw ko danmasaw ye ɛwa fɛn minnu ye dali kɛ, a nuru wal juluma wa julumatu, ko nɔɔrɔ ni dibi, ko olu de ye danfɛnw da. Majusiyaw ko min ye hɛrɛ kow ye, ko nɔɔrɔ ye olu da, mais ko min ye ɛwa kojugu ye, han, min ye kojugu ye, ko dibi de ye olu da. Mais olu yɛrɛ sagira ko danmasa fila bɛ yen dɛ, mais danmasa fila in k'u dala kelen ye tɛ koyi, k'u tɛ kelen ye dɛ. Ko nɔɔrɔ filɛ, ale ka fisa dibi ye, ko nɔɔrɔ ka fisa dibi ye. Bon, filanan, ko nɔɔrɔ ye ko kɔrɔ de, ko de ka kɔrɔ ko, mais dibi ye ko kura de, ko dibi ye ko kura de. U yɛrɛ y'o fɔ, nɔɔrɔ ani dibi, olu de ye danfɛnw da, mais nɔɔrɔ ka fisa dibi ye, ani nɔɔrɔ ye fɛn kɔrɔ ye. Bon, ani fana, yala nɔɔrɔ a sabatili ni awa ka jate a sabatilen n'u bɛ sabatilen tɛ, u sikalen t'o la, mais u sikalen bɛ dibi in na. Yala dibi in fɛn sabatilen don ka kɔrɔ, bɛ fɛn sabatilen tɛ ka kɔrɔ? Donc a bɛ komi olu yɛrɛ u ko danmasa fila bɛ min ye danfɛnw da, mun tɛ kelen ye dɛ, u m'u da la kɛɲɛ, kelen ka fisa kelen ye, kelen ka fisa kelen ye. Nin bɛ majusiyaw bolo. N ko o de y'a to ko kadariyaw ma majusiya hajil umma. O de y'a to sunna karamɔgɔw ko maju ewa kadariyaw ma ko ni mantonw ka majusiyaw kadariyaw de minnu ye latigɛ nakare, parce que kadariyaw ko Ala de ye danfɛn da, jɔn da, mais jɔn yɛrɛ bɛ baara minnu kɛ, yɛrɛ de ye olu da. O de y'a to ko majusiya hajil umma, parce que majusiya ko danfɛn danmasa fila de bɛ, nɔɔrɔ ni dibi. Olu fana ko Ala ye hadamaden da, mais i yɛrɛ de y'i ka baara kɛtaw da. O de y'a to ko ni majusiyaw ni mantonw ka majusiyaw ye kadariyaw de. Donc nin tawhid rububiyya min filɛ nin ye, an y'a fɔ cogo min, kɛlɛ ma kɛ nin kama, mais tawhid rububiyya mustajim mustalijim li tawhid uluhiyya. Dɔɔni kɛ ko bango ko tawhid rububiyya dɔɔni pour ni Ala b'a fɔ Kuranɛ kɔnɔ, Maka sɔraw la, tawhid rububiyya b'o kɔnɔ ka ca. Yestalijim tawhid uluhiyya, parce que n'i ye tawhid rububiyya yirali la, a bɛ mun wajibi kan? A bɛ bila mun kɛli la? Tawhid uluhiyya. Masala, ni e yɛrɛ y'a dɔn ko Ala de ye danfɛn bɛɛ da, ni e yɛrɛ y'a dɔn ni Ala de ye danfɛn bɛɛ mara, ni e yɛrɛ y'a dɔn ko Ala de bɛ danfɛn bɛɛ ka ko latigɛ, a bɛ mun yir'i la? Han, i k'a kelen pewu bato. A bɛ o de yir'i la, a b'i bila ka t'o de ma, i k'Ala kelen pewu bato. O de y'a to ko tawhid rububiyya yestalijim tawhid uluhiyya. A bɛ min yir'i la, tawhid uluhiyya de. Bon, u b'a fɔ fana ko tawhid uluhiyya wa tawhid al-asma wa sifati mutadamminu li tawhid rububiyya. Ko tawhid uluhiyya ni tawhid al-asma wa sifatu, ko n'i ye ninnu fana ta dɔrɔn, ko tawhid rububiyya b'u kɔnɔ. Dɔnnikɛbaaw bɛ nin fɔ, ulama tawhid bɛ nin fɔ nin cogo de la. Donc hakili fana b'a sabati. Hakili, an ye dalilaw fɔ minnu ye tawhid rububiyya sabati. Bon, hakili fana b'a yira ko tawhid, ko Ala kelen pewu de ye dali kɛ, parce que Ala ko Kuranɛ kɔnɔ: ma tagaja Allahu min walad wa ma kana maahu min ilahi ijalla jahaba kullu ilahi bima khalaqa wala ala ba'duhum ala ba'd. Ala ko ni Ala ma den mina, ayiwa, Ala wɛrɛ tɛ yen, batofɛn wɛrɛ tɛ min faralen bɛ ne Ala kan. N'o tun bɛ yen, n'a y'a sɔrɔ ko Ala wɛrɛ bɛ yen, batofɛn wɛrɛ bɛ yen min faralen bɛ ne Ala kan, sisan b'a sɔrɔ batofɛn kelen kelen e ye min da, i t'a ta han, u bɛ dɔw kɔni bɛ dɔ sanfɛla sɔrɔ. I ja la jahaba kullu ilahi bima khalaqa. Hadamaden fɛn filɛ, lillahi almasalul ala, ni fɛn min ni tigi fila b'a la, ko fila dɔ la kelen de don. I ma ana tila ni n'a ta na ta, e ni ta na ta, o tɛ wa? I ma ana kɛlɛ ni min sera min na, o b'a ta, bɛ e gɛn ka bɔ yen. Ala ko n'a y'a sɔrɔ sankaba wolonfila tigi fila b'o la, n'a y'a sɔrɔ dugumakolo wolonfila tigi fila b'o la, n'a y'a sɔrɔ Ala ka danfɛnw tigi fila b'o la, sisan b'a sɔrɔ ayiwa sankaba wolonfila dugumakolo wolonfila danfɛnw tilala, ni ni a ta bɛ taa, ni n'a ta bɛ taa, u bɛ kɛlɛ bɛ kɛ, ni min ye min sanfɛla sɔrɔ o b'a bɛɛ ta, a bɛ e gɛn. Bon, ni aw ye fɛn tila sisan, ni n'a ta taara, ni n'a ta taara, an ba kelen kɛra wele marabaga ye wa? Ahan, ou bien ni aw ye kɛlɛ k'a nɔfɛ, ni n sera e ma, a ye e gɛn, ale tora n'a ye, e bɛ wele tigi ye tuguni wa? E tɛ wele tigi ye tuguni. Ahan, n'a dɛsɛra ɲɔgɔn na dun, aw si tɛ se ka jate ko fɛn marabaga y'aw ye, aw si tɛ se ka jate ko fɛn tigi y'aw ye. Donc ni aya y'a yira hakili la, tigi fila tɛ. Sankaba dalen ni sisan cɛ, dugumakolo dalen ni sisan cɛ, danfɛnw dalen ni sisan cɛ, n'a y'a sɔrɔ tigi wɛrɛ wɛrɛ tigi wɛrɛ bɛ ka fara Ala kan, sisan y'a sɔrɔ u y'u tila, ou bien sisan y'a sɔrɔ kɛlɛ kɛra. Mais n'o ma kɛ dun, hakili y'a yira ko Ala kelen pewu de bɛ. Donc nin ye tawhid rububiya. Mais nin tawhid min filɛ nin ye, nin fɔli ani nin dɔɔni, o tɛ se k'i ladon silamɛya kɔnɔ. O t'a don Sɛku Abudala Bonbaji sura an y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ, a ka tali kuma kɔnɔ, a ko karamɔgɔw dɔ bɛ yen ko Aba Jahali ka tawhidi yɛrɛ i t'o de dɔn. O ye jumɛn? Aba Jahali ka tawhidi ye mun ye? Tawhidi rububiya. Dɔw yɛrɛ t'o dɔn, karamɔgɔw yɛrɛ t'o dɔn, dɔw yɛrɛ Aba Jahali ka akida an'a ka tawhidi u t'o yɛrɛ de dɔn. O de tɔgɔ ko tawhidi rububiya. Aba Jahali ka tawhidi de y'o ye. Maka jahili bɛɛ tun b'o dɔn, komi an y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min.